سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجدنا علما Bi ye tarata su ye hijiriya 1443 shahru rabiul awwal min ye hijira san kalo sabanan bi su in ye o wɔɔrɔnan de miladi nasaraw ka jate 2021 san kalo tannan bi su in ye o 12nan ye an bɛ dawudabugu masjid razak an b'o kɔnɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان إلى آخر الآية Darisu tɛmɛnen ni aya damina an y'a an kumana o kan wagati y'an sɔrɔ yɔrɔ min walladhina yakinizuna jahaba walfiddati ala ko mɔgɔ minnu bɛ sanu fara ɲɔgɔn kan ka warijɛ fara ɲɔgɔn kan kan ye de adam walistima kurutubi bɛ min fɔ ko fara ɲɔgɔn kan ka fɛn fara ɲɔgɔn kan a bɛ hadisa dɔ kɛ sahidu ye ko ciden ko sahabaw ma don dɔ la yala n ka fɛn fɔ aw ye mɔgɔ kan ka fɛn min fara ɲɔgɔn kan ka n'i yɛrɛ ma wa khayru ma yakniju rajulu almar'atu saliha ko donc kanju kɔrɔ ye fara ɲɔgɔn kanni de ye minnu bɛ sanu fara ɲɔgɔn kan ka warijɛ mara ka fara ɲɔgɔn kan wala yunfiqunaha fi sabilillah n'u t'a nafagati ala ka sira la mun maana n'u tɛ jaka bɔ al aya ka taa aya laban na haula bunkasiri ko ni mɔgɔ ninnu ka fara darisu tɛmɛnen an ye mɔgɔ minnu fɔ a ko haulai hum alqismu salisun min urasai nas a ko ninnu de filɛ tilayɔrɔma sabanan ye hadamadenw ka ɲɛmaw hadamadenw ɲɛma minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni hadamadenw tɔw ye doni ye u kan bunkasiri ko tilalen don ka taa tilayɔrɔma saba fa inna nasa alatun alal ulama ko hadamaden tɔw ye doni ye dɔnnikɛbagaw kan filanan wa alal ubad ani batokɛlaw wa ala arbabil amwali ani nafolotigiw nin jamakulu saba diɲɛ mɔgɔw tɔ bɛɛ sinsinlen bɛ ninnu de kan dɔnnikɛbagaw batokɛlaw batokɛlaw nafolotigiw faida fasadati ahawalu haulai fasadati ahawalu nas a ko nin jamakulu saba ni ninnu ka lahala tiɲɛna dɔrɔn hadamadenw tɔw fana ka lahalaw bɛ tiɲɛ ni dɔnnikɛbagaw tiɲɛna batokɛlaw tiɲɛna nafolotigiw tiɲɛna hadamadenw tɔw bɛ tiɲɛ de kama qala ibn al-mubarak a ko a bɛ komi ibn mubaraki abdullahi ibn mubaraki y'a fɔ cogo min wa hal afsada diina illa al-muluku wa ahbaru su'i wa ruhbanuha abdullahi ibn mubaraki ko ko yala mun ye diina tiɲɛ ko foyi ma diina tiɲɛ fo masakɛ jugu ani dɔnnikɛbaga jugu ani batokɛla jugu nin mɔgɔ saba yɛrɛ de ye diina tiɲɛ masakɛ jugu dɔnnikɛbaga jugu batokɛla jugu Wa amal kanju, ni kanju, an ibn Umara qala huwa al-malu alladhi la tuwadda minhu jakatu. Abdullahi ibn Umar ko kanju ye min ye, ko nafolo min n'i ma jaka bɔ. I y'a dɔn kanju min filɛ nin ye, kuma saba de nana a la tafsirikɛlaw bolo. Dɔw ko nin aya laɲini ko Ala kan bɛ kitabe dunke de ma, ko silamɛw tɛ. Mawiya b'o kan. Dɔw ko nin aya ko Ala kan bɛ kitabe dunke ni silama bɛɛ de ma, o ye Abu Jari ka tafsiri ye. Dɔw ko nin aya laɲini ye kibilatigi de, silama minnu b'u ɲɛsin kibila ka sali, o ye Sudin ka tafsiri ye. Mais Abu Jari ka tafsiri de ka kɛnɛ k'a fɔ Ala kan bɛ kitabe dunkew silama, Ala kan b'a bɛɛ de ma. Mais an bɛna Abu Jari ta fɔ, ale fana ni sahabaw tɔ bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ ni aya la ni hakilina dɔ ye. Mais aya in kɔni bɛ kitabe dunke ni silama bɛɛ de kan, ni mɔgɔ min n'i ka nafolo sera jaka ma, n'i ma jaka bɔ. Abdullahi ibn Umar ko n'i ka nafolo jaka bɔ, ko kanju tɛ. A nana Abdullahi ibn Umar bolo tuguni, a ko ma udiya jakatuhu falaysa bikanzi wa in kana tata sabaradina. Ko nafolo ko n'i y'a jaka bɔ, k'o tɛ kanju ye tuguni, hali n'a y'a sɔrɔ e y'o dɔn dugukolo jukɔrɔ de, fo ka taa dugukolo wolonfilanan na, n'a b'o de jukɔrɔ k'a mara ye, tant que i b'a jaka bɔ, ko kanju tɛ. O ma kana jahira la tuwadda jakatuhu fa huwa kanju. A ko hali ni nafolo min fana dalen bɛ, a bɛ a da, a bɛ kɛnɛ de kan, a dalen don kɛnɛ kan, n'i t'a jaka bɔ, ko a tɔgɔ de kanju. A nana Abdullahi ibn Umar bolo tuguni, qala haja qabla an tanzila jakat. Ko ni aya laɲini yɛrɛ sani jaka ka jigin. Falamma unjilat jalaha Allahu tuhuran lil amwali. Tuma min jaka aya jiginna, jaka ɲamaruya nana, a ka sariya nana, Ala ye jaka kɛ, i bɛ min bɔ jaka la, o bɛ kɛ sababu ye k'i ka nafolo sɛnɛya. Wa kaja qala Umaru ibn Abdulaziz wa Iraku ibn Maliki nasagathu qawlu ta'ala khudh min amwalihim sadaqa. Olu ko aya min nana suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqa, ko o de ye nin aya touché. Ko fɔlɔ la i tun bɛ fɛn dɔ de nafakati Ala ka sira la dɔrɔn i ka nafolo la, hali ni jaka tɛ, ko jaka aya nana o touché. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama. Mɔgɔ min bɛ sanu mara, mɔgɔ min bɛ warijɛ fara ɲɔgɔn kan k'a mara, a sera nisabe ma, komi an b'u pɛrɛpɛrɛ latigɛ cogo min, i m'a jaka bɔ. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama. Yawma ha فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم بعذاب أليم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ala ko ciden ma, ninnu tigilamɔgɔw u kibaruya ko lajaba b'u ye, lajaba mun b'u ladimi. Minnu bɛ sanu fara ɲɔgɔn kan k'a mara, u bɛ warijɛ fara ɲɔgɔn kan k'a mara, a sera jaka ma, a jaka tɛ bɔ, u kibaruya ko lajaba b'u ye min b'u ladimi. Ahan. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. يوم يهما عليها, don dɔ la, don min ni Ala bɛ i ka sanu, i ka warijɛ min jaka ma bɔ, Ala bɛ a kalaya, jahanaba tasuma kalaya a kan k'a kɛ jahanaba feere den ye. I ka sanu min jaka ma bɔ, i ka warijɛ min jaka ma bɔ, Ala b'a kɛ jahanaba feere den ye k'a kalaya jahanaba kɔnɔ. Fatukuwa biha jibahuhum, u bɛ nafolotigi, u b'u ten pase n'a ye, wa junubuhum, an'u kerenw, wa juhuruhum, an'u kow. Haja ma kanajtum li anfusikum. U pase t'o fana, a bɛ fɔ ka fara ka k'u lajaba u dusukun fana kɔnɔ. A y'a ka nafolo min mara diɲɛ kɔnɔ n'a ma jaka bɔ, o de filɛ nin ye, o de filɛ nin feere den ye n'a bɛ pase n'a ye. Fajugu ma kuntum taknizuna, a yɛrɛ tun bɛ nafolo min fara ɲɔgɔn kan k'a mara n'a t'a jaka bɔ, a y'a ka jangakata nɛnɛ. Ay yuqalu lahum hadha al-kalam tabkitan wa taqri'an wa tahakkuma. Nin kuma bɛ f'u ye dɛ pour k'u dusu kasi ka yɛlɛ u la. A nana ayaw dɔ kɔnɔ summa subbu fawqa rasihi min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim. Nin bɛ fɔ kafiri ye jahannaba kɔnɔ. Ala b'a fɔ a ye jahannaba jikala bɔ a kun kan, jahannaba jikala lajaba a y'a bɔ a kun kan. Ala b'a fɔ kafiri ye nin nɛnɛ, e ye tun bɛ diɲɛ kɔnɔ i ko ye mɔgɔba de ye, e ko e ye mɔgɔba de ye, e ka bon de, donc n'i ye mɔgɔba ye n'i ka bon ni lajaba nɛnɛ ya. A bɛ komi Abu Lahabi. O de y'a to Bunkasiru ko wa haja allazi kuntum taknizuna li anfusikum, min filɛ nin ye, a ye nafolo min mara aw yɛrɛ ye, o de filɛ nin ye n'a bɛ lajaba n'a ye. Wali haja, a ko nin de kosɔn yuqalu, dɔnnikɛbaaw ko man ahabba shay'an wa qaddamahu ala taati llahi ujiba bihi, ko mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn kanu k'o bila Ala ka bato ɲɛ, ko Ala b'i lajaba n'a ye. Bulkayimu b'o fɔ Madariju Salikina kɔnɔ ko fɛn o fɛn de ni hadamaden y'o kanu de i dusukun kɔnɔ ka kanu bila Ala ka bato ɲɛ, Ala b'i lajaba n'a ye. Wa haulai lamma kana jamu hadihi al-amwali asaru indahum min ridallahi indahum, ni mɔgɔ ninnu ni nafolo ka fara ɲɔgɔn kan ka ba ka jaka bɔ tuma min u y'o de sugantiya Ala ka jɛ ɲini kan, ujibu biha, Ala y'u lajaba n'u ka nafolo kiyama. O de y'a to Ala y'u lajaba n'u ka nafolo ye lahara. A ko a bɛ komi Abu Lahabi, Ala ka danga b'a kan. Abu Lahabi min ye a yɛrɛ jija ka ciden juguya, ka ciden kɔniya, a n'a ka muso. Muso in fana y'a dɛmɛ ciden ka juguya ni ciden ka kɔniya la. Ayiwa, yomalikama dɔ fana a ka muso bɛ kɛ sababu ye k'a dɛmɛ a ka lajabali fana la jahanaba kɔnɔ. O de y'a to yomalikama don ni Abu Lahabi donna tasuma kɔnɔ, a ka muso bɛ don tasuma kɔnɔ. Ala ko muso in ka kibaruya la fi jidiha fi jaydiha hablum min masad, ko juru b'a kan na, juru bi ni juru min n'a dilalen don. Tafsirikɛlaw dɔw ye nin tafsiri mun na ko yomalikama don ko Abu Lahabi ka muso ko a bɛ jahanaba logo de lɔgɔ ka to ka taa bila Abu Lahabi ka jahanaba kɔnɔ, n'a ka tasuma bɛ minɛ ka taa dɔrɔn. Tuma min a y'a dɛmɛ ciden ka juguya la diɲɛ kɔnɔ yan, ayiwa yomalikama a bɛ ayiwa Abu Lahabi dɛmɛ a ka janga ka taa jidili fana la jahanaba kɔnɔ. Donc kama anna hadhihi al-amwal lamma kanat a'azzu al-amwali ala arbabiha, o de kosɔn tuma min ni nafolo ninnu u kɛra fɛn ye mun bonyana nafolotigiw bolo, u banna ka jaka bɔ, kanat adarru li ashiya alayhim fi dari al-akhirati, u ka nafolo fana kɛra fɛn ye min b'u tɔɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan lagara kɛnɛ kan. Yawmal qiyamah don Ala b'u ka nafolo k'a kɛ jahanaba feeriden de ka kalaya jahanaba kɔnɔ, o wasara kalaya ye. Fatukwa biha jibabuhum wa junubuhum wa juhuruhum, nafolotigiw ten bɛ pase n'a ye, u kɛrɛw bɛ pase n'a ye, u kow bɛ pase n'a ye. Dɔnnikɛbagaw ko mun na nafolotigi n'i ka nafolo kɛra jahanaba feereden ye, Ala ye nin yɔrɔ saba kɛrɛkɛrɛya k'o fɔ aya kɔnɔ. O ko ɔhɔn, nafolotigi filɛ, ni e fantan nana k'i ka lahala fɔ a ye, nafolotigi min tɛ fɔnansiri ye, i ka lahala fɔli a ye, a ma diya a ye, a b'a ɲɛda de yɛlɛma ka bɔ i ma fɔlɔ, a b'a ɲɛda de yɛlɛma ka bɔ i ma fɔlɔ. Ni o m'a ɲɛ, a b'a kɛrɛ d'i ma, a b'a kɛrɛ yir'i la. Ni o m'a ɲɛ, a b'a ko yɛrɛ de ka taa k'i jɔlen to bɛ k'i sigilen to. O de y'a to yomalikama dɔ fana paseli bɛ nin yɔrɔ saba de kan. Nafolotigi tɛ a kɛrɛ, a kɔ, olu de bɛ pase fɔlɔ. Hadisaw dɔ bɛna ninnu na sani an ka don olu la. N balimaw, jaka min filɛ nin ye, jaka wajibira nafolo minnu na naani: ajahabu wal fidda wa ma fi maanahuma min awraqi naqdiya, sanu ani warijɛ, ani wari minnu bɛ sanu ni warijɛ nɔ la an ka ɲɛnamaya la sisan, min ye an ka wariw ye, dolariw ni sefaw ni ɛrɛw, jaka bɛ ninnu na, jaka bɛ ninnu na. Sanu n'a sera garamu 85, san yɛlɛmana la i bolo, e ye hɔrɔn de, jaka b'i kan. Garamu 85 ni sanu sera o ma, jaka b'i kan. Ni san yɛlɛmana la, e yɛrɛ t'a dɔn, a maralen b'i bolo, jaka b'i kan. Warijɛ n'a sera garamu 595, ni o warijɛ b'i bolo, warijɛ min bɛ kɛ barasoli ni bɔrɛnanɛgɛw ye, san yɛlɛmana la i bolo, e yɛrɛ de t'a dɔn, i ka mara de b'a kan, e ye hɔrɔn ye, jaka b'i kan. Min ye an ka sefaw ye, warimugu minnu b'an bolo, n'u bɛ sanu warijɛ nɔ la, olu ka nisabe b'a ta warijɛ de la. I bɛ yɔrɔ min, i bɛ warijɛ feerelaw ɲininka, n'u ko warijɛ garamu 595, n'u ko sefa hakɛ min b'o sɔrɔ, ni o sefa hakɛ sɔrɔla e bolo, san yɛlɛmala la i bolo, jaka b'i kan. Ni jaka wajibir'i kan, juman bɛ bɔ urubuli usuru, tanna tila naani na, maana 40 40 dɔrɔmɛ kelen, 40 40 dɔrɔmɛ kelen. Ni sanu de don, n'i b'a jaka bɔ, garamu 40, garamu 40, garamu kelen de y'a jaka ye. Ni wari de don, n'i b'a jaka bɔ, dɔrɔmɛ 40, dɔrɔmɛ 40, dɔrɔmɛ kelen de y'a jaka ye. Misali la, u b'a fɔ de kɛmɛ kɛmɛ, dɔrɔmɛ fila ni tilancɛ de ye jaka ye. Wari ninnu, kɛmɛ kɛmɛ, dɔrɔmɛ fila ani tilancɛ de ye jaka ye. A jate mina dɔrɔn, 40 40, dɔrɔmɛ kelen. Donc n'i ka jaka, n'i y'a jate e ka nafolo kɛra hakɛ min ye, n'i b'a fɛ ka jaka bɔ, a ka nɔgɔn. Masin ta, nafolo hakɛ min b'i bolo, i k'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ kelen niyɔrɔ kɛra min ye, o de ye ka nafolo jaka ye. Misali la, ni 100 000 de bɛ e bolo, san yɛlɛmana la, masin ta, i ka 100 000 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, kelen kelen bɛ bɛn 5000 de ma. Donc kelen kelen a bɛ bɛn 2500 de ma. 2500, o de ye 100 000 jaka ye. Ni 1 000 000 b'i bolo, a tila mɔgɔ 40 ani ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 5000 de sɔrɔ. 5000, o de ye 1 000 000 jaka ye. Hali lumu jara, hali miliyari de b'i bolo, e ka tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, mɔgɔ kelen ta niyɔrɔ kɛra min ye dɔrɔn, o de ye ka jaka ye. Donc nin ye jaka wajibira nafolo min na, fɔlɔ ye nin ye. Filanan, albahimatul an'am, min ye baganw ye, misi, baw, ɲaamɛ, donc sagaw, ni ninnu fana b'i bolo, jaka b'o la. Ɲaamɛ jaka y'a ta ni ɲaamɛ kɛra duuru. Saga ni baw jaka y'a ta n'a sera 40. Misi jaka y'a ta n'a sera 30. Jaka bɛ ninnu fana la. N'i ye nafolo filanan ye, jaka bɛ minnu na. Nafolo sabanan, jaka bɛ min na, alkhariju min al ard, sɛnɛkɛfɛn minnu bɛ bɔ dugukolo la. Sɛnɛkɛfɛn n'a bɛ suma, a bɛ se ka lasago k'a kɛ dumuni ye, jaka b'a la. Mais ni sɛnɛkɛfɛn minnu tɛ se ka suma ka lasago, komi lenburu n'a ɲɔgɔnna, mangoro n'a ɲɔgɔnna, jaka tɛ olu la, fo n'a y'a sɔrɔ marchandise dɔ i bolo, n'i y'a feere, o bɛ na. Donc sɛnɛkɛfɛnw, jaka b'o la. Ni sɛnɛkɛfɛn de don, sawu 300, sawu 300, ni sanji de b'a min, ou bien a bɛ min n'a lili de, e tɛ ji d'a ma, e tɛ ji sa ka don a kɔrɔ, nakɔ tɛ, samiya sanji de b'a a lamin, donc o jaka o ye de ali usuru, maana sawu 9, sawu 9 tanna ye jaka ye. Ou bien n'i b'a suma bɔrɔ de la, bɔrɔ 9, bɔrɔ 9, i b'o bɔrɔ kelen kɛ jaka ye. Min ni sanji de b'a min, ou bien a bɛ min n'a li, ni e tɛ ji d'a ma, e tɛ ji sa ka k'a la, ni e b'a pese kilo de la, kilo 600 ani kilo 12, kilo 600 ni kilo 12, sawu 300 in bɛ bɛn o de ma. N'i ka malo sera o ma, i ka ɲɔ sera o ma, jaka b'i kan. Kilo 9, kilo 9 tanna ye jaka ye. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn min, e bɛ ji de sa k'a lamin n'a ye, ou bien e bɛ ji bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka lamin de, o sɛnɛkɛfɛn sugu n'a tɛ lamin ni sanji, ou bien a tɛ lamin ni a lili ye, e yɛrɛ de bɛ ji sa ka a kɛ, ou bien e yɛrɛ de b'a sɔn, o jaka ye nisiful usur, tanna tilancɛ, maana sawu 9, sawu 9, sawu tanna, i b'o tila, a tilancɛ ye jaka ye, tilancɛ in bɛ fara e ta kan. O ye de ni e yɛrɛ b'a min. Donc nin ye sɛnɛkɛfɛnw ye, nin ye nafolo jɔlenna ye sabanan. Han, naaninan, al urudu tijara. Urudu tijara maana marasandisi. Marasandisi jaka b'a la. Marasandisi jaka de yiriwalen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. So filɛ, n'i bɛ so mara, jaka t'a la, jaka t'a la so la. Ni marasandisi minan minan kɔni de n'a bɛ e bolo marasandisiya ni feere de la, jaka bɛ wajibiya la. Lenburu filɛ, jaka t'a la, mais ni e ka marasandisi ye lenburu de, jaka b'a la. Mangoro, n'e ka marasandisi ye, e bɛ mangoro feere de la, jaka b'i kan. I bɛ misiw de feere, jaka bɛ misi ninnu kan, hali n'u ma se nisabe ma. I ka marasandisi, jaka b'a la. Ibn Usaymin rahimahullah a bɛ ninnu fɔ a ka kitabu kɔnɔ, Majmu Fatawan wa Rasailu li Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah, a jiju tasiul asara, jiju 19 na, a bɛ nin fɔ ye: marasandisi jaka wajibilen b'a la. Dɔnnikɛbaga bɛɛ de bɛnnen b'o kan ko jaka bɛ marasandisi la. Ni jaka wajibira marasandisi la, marasandisi valeur de bɛ lajɛ. Marasandisi yɛrɛ tɛ lajɛ dɛ, a valeur bɛ lajɛ, parce que e ma marasandisi in san ko i b'a mara, i mako b'a la. O de y'a to ni e ye marasandisi dɔ san, minɛn dɔ san sɔgɔma sisan, e b'a fɛ ni a nana i ka bitigi kɔnɔ dɔrɔn, dɔ ka a tɛrɛmɛ bolo, i k'a feere a ma, parce que e mako tɛ minɛn yɛrɛ la, i mako bɛ valeur min bɛ sɔrɔ a la dɛ. Donc jaka bɛ valeur in de la. Donc ni san yɛlɛmana, ale ale ye wari min don marasandisi la, a b'o de jate la. Jaka wajibira marasandisi yɛrɛ de la. E ka sa jaka san yɛlɛmana don min, n'i b'i ka marasandisi jate, a valeur bɛ min na, i b'o de jate. E ye marasandisi san sisan, e ye minɛn dɔ ta 1000, mais don min e b'a kɛ ka jaka jate, e b'a kɛ ka minɛn in feere 1500 de, i bɛ 1500 de jate. N'i ye 1000 de jaka bɔ, 500 min b'a kan, i m'o jaka bɔ. I bɛ 1500 de jate, i b'o de jaka bɔ. Valeur in de bɛ lajɛ, minɛn yɛrɛ tɛ lajɛ, min b'a kɔnɔ tɛ lajɛ, min donna o tɛ ja, a valeur de bɛ lajɛ ka jaka bɔ. A bɛ se ka kɛ, silamɛya tɛ bin mɔgɔ kan, a bɛ se ka kɛ e ye minɛn dɔ san ka na i yɛrɛ ma 1000, mais minɛn in sisan, clientw u tɛ minɛn in fɛ tuguni, minɛn in jiginna. E b'a kɛ ka 800 yɛrɛ de ɲini a la, e b'a kɛ ka feere 800 pour dɔ ka bɔ i ka perte la. Ni jaka wagati nana, i b'a feere 800 min na dɛ, i b'o de jate, i b'o de jate. N'a bɛ 1500 de la, ni e ye 1000 jate, e ye fantanw ka hakɛ dɔ bin 500 in. A ni a e y'a san 1000 de, jaka bɛ bɔ wagati min, a b'a kɛ ka feere bolo 800 de. Ni silamɛya sariya ko i ka 1000 bɔ, silamɛya sariya binna i fana kan. Donc an to bili kan, a valeur bɛ min na don min n'i bɛ awa jate kɛ, o de bɛ jate, i b'o de bɔ. Awa, dɔnnikɛbaga bɛɛ de bɛnnen nin kan. Kuma Ibn Usaymin ye nin fɔ, a ko: wallazina hum fi amwalihim haqqu ma'lumi ma'lum lil-sa'ir wal mahrum. A ko k'a fɔ jaka bɛ marchandise la, derila ye mun ye? Ko Ala ko mɔgɔ minnu n'u ka nafolo hakɛ dɔɔnin b'u bolo u ka nafolo la fantanw ye. Jaka wajibira nafolo de la. Marchandise ye nafolo de, jaka wajibira nafolo de la. Dalila filanan, a ko a ciden ko Muwaji bunu Jabali ma: wa alimuhum anna Allaha aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim. A f'u ye k'u ladɔnniya ko Ala ye jaka wajibu kan u ka nafolow la. Tughadu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. I ka jaka minnu ka fantanw ma, k'a di u ka nafolotigiw ma. Donc a ko ni jaka binna ka bɔ marchandise la, ko jaka tɛ marchandise la. A ko mɔgɔ caman de bɛ ye diɲɛ kɔnɔ n'u tɛ jaka bɔ. Jaka bɛ bi ka bɔ mɔgɔ caman ka diɲɛ kɔnɔ dɛ. N'a y'a sɔrɔ ko jaka tɛ marchandise la, jaka na bi ka bɔ mɔgɔ caman ka diɲɛ kɔnɔ dɛ. Jaka bɛ marchandise la, dɔnnikɛbaaw bɛɛ de bɛnn'o kan. Dɔnnikɛbaga kelen bɛ yen min ye Sheikh Albani, ale de ko ko marchandise, ko jaka ma wajibi a la, ko marchandise tigi ko yɛrɛ bɛ se ka dɔ bɔ dɔ k'a sarakati ka baraji ɲini, ko mais jaka t'i kan. Mais min ye Abdullahi Zubrin, o ye aradu k'a kan. Qala Sheikh Abdullahi Ibn Jabrin عضو لجنة الدائمة للإفتاء بالسعودية في فتاوى له بعنوان وجوب الزكاة في عروض التجارة وراي الباني. عبد الله جبرين Saudiya ka dɔnnikɛbaga groupe min bɛ n'u b'a fɔ لجنة الدائمة لبحوث العلم والإفتاء, o jama o dɔnnikɛbaga dɔ de don. Dɔnnikɛbaga in tun b'o groupe de la. A yɛrɛ fatura hijiriya 1430, 2009. Abdulahi Jibirin fatura 2009. Mufti de tun don, a tun bɛ لجنة الدائمة ka groupe de la. وهذه الفتوى منشورة في موقع إسلام وين اللان, وبفو مما ko موقع الإسلام وين اللان internet la, n'i taara fatawa ɲini o la, i bɛ fatawa ɲɛ. يقول الشيخ في هذه الفتوى, عبد الله an ka karamɔgɔkɛ Abdullahi Zibrini a ko nin fatawa in kɔnɔ: لقد أجمع علماء الأمة, ko mantonw ka dɔɔnikɛbaga bɛ bɛnna kan, على أن عروض التجارة فيها زكاة, ko marchandise jaka b'a la. A ko silamɛw mantonw ka dɔɔnikɛba bɛ bɛnna kan ko marchandise jaka b'a la. وقد خالف في ذلك الشيخ الألباني رحمه الله. A ko mais Sheikh Albani y'o sɔsɔ, Ala ka hinɛ a la. ولا أعلم أحدا, ko ale tɛ mɔgɔ si dɔn, خالف في ذلك قبله, ko ale tɛ mɔgɔ si dɔn, mɔgɔ min ye ijimaw sɔsɔ, dɔnnikɛbagaw tɔ sɔsɔ nin ko in na. Mɔgɔ ale tɛ mɔgɔ dɔn min ye dɔnnikɛbagaw sɔsɔ nin ko in na Alibani ye. A t'o dɔnnikɛbaga dɔn Alibani ye, ko dɔnnikɛbaga min ye nin sɔsɔ ko jaka tɛ marchandise la, ko ale ma deli ka dɔnnikɛbaga dɔn o la Alibani ye min y'o sɔsɔ. فإنه نشر في بعض تعليقه, ko Albani y'a cari a ka diloli dɔ la, tun bɛ taaliku kɛ hadisa dɔ la, أن زكاة العروض لا تجب وليس فيها زكاة واجبة. Ko Albani ko min ye marchandise ye, ko jakka ma wajibi a la. وليس عليهم إلا أن يتصدقوا تبرعا, ko foyi tɛ marchandise tigiw ka f'u ka sarakati dɔ bɔ dɔrɔn ka baraji ɲini. فخالف بذلك الإجماع. A ko Albani ye ijima'u sɔsɔ ya, إجماع العلماء, إجماع الأمة. A ko Sheikh Albani ye ijima'u sɔsɔ ya. فلما لم يكن الحديث صحيح على شرطه, a ko tuma min hadisa min nana marchandise jaka la, ni o ma saha ale ka sarati kan, فقال بعدم وجوب الزكاة في عروض التجارة, ko de kosɔn Albani ko marchandise jaka ma wajibiya kan. وكأنه, a ko a bɛ komi Albani لم يطلع على أحاديث أخرى دليل على زكاة العروض, ko a bɛ komi Albani hadisa wɛrɛ minnu nana ka jaka wajibi marchandise kan, ko a bɛ komi a m'olu ye. Ko a bɛ komi hadisa wɛrɛ minnu nana ka jaka wajibi marchandise la, a bɛ komi Albani ma olu ye. فقال الشيخ الألباني رحمه الله, a ko Sheikh Albani ko, Ala ka hinɛ la, إذا لم يثبت هذا الحديث, ko Albani ko ni hadisa ma saha, فإنه لم يثبت في العروض حديث, bo ko min ye marchandise jaka ye, ko hadisa ma saha la. ولهذا فإنه لا زكاة فيه, ko o de kosɔn ko Albani ko jaka tɛ marchandise la. ومن أراد أن يتصدق تطوع وإلا فلا, ko ni mɔgɔ min y'a laɲini ko i bɛ baraji ɲini saraka bɔ i ka marchandise la, ko o filɛ, ko ni o tɛ, ko jaka tɛ kan. إلى آخر تلك الفتاوى, ka taa ka fatawa laban na. وعليه, a ko nin kan, فإن الشيخ الألباني رحمه الله تعالى يرى عدم وجوب الزكاة في عروض التجارة, ko Sheikh Albani ko ale bolo ko marchandise jaka ma wajibiya kan, jaka ma wajibi marchandise la. وهذا مخالف لإجماع العلماء. Ko Albani ka hakilina min filɛ nin ye, ko a ye dɔɔnikɛbaga bɛɛ farala ɲɔgɔn kan min na, ko a y'o sɔsɔ o la. Dɔnnikɛba wɛrɛw ye nin fɔ, u fana ye nin sabati ko كما قال ابن Jibril, ko Abdullahi ibn Jibril y'a fɔ cogo min dɛ, ko Albani ko a ye ijimaw sɔsɔ ya, a ye ijimaw sɔsɔ ya. Hadisa jumɛn ye hadisa in ye? Hadisa dɔ de nana. Hadisa in ye mun ye? Ko كنا, hadisa in, كنا نعد زكاة من كل شيء نعد للبيع. Nin de ye hadisa in ye. Ko sɛbɛnw ko Anw tun bɛ minan min na labɛn ko an b'a feere, an tun bɛ jaka bɔ o la. Ni hadisa de ma saha, ni hadisa sahabaliya Alibani bolo sisan de, donc ale ko ko marasandisi ko jaka t'a la. Nin balimaw, dɔnnikɛbaaw y'a yira a ye ijimaw sɔsɔ yan, ijimawul ulama, ijimawul umma, ko Alibani ye ijimaw sɔsɔ yan. Bon, an bɛ min fɔ kuma sahale, ijima'u al ulama, ijimawul umma, min ye marasandisi, jaka wajibira a la. Min ye marasandisi, jaka wajibira a la. Donc an bɛ min fɔ kalandenw ye, u ka ninnu kɔlɔsi masayilaw la. Ni masayila nana, kana karamɔgɔ kelen ta fɔ ko i b'a giriya fɔlɔ, fo i ka karamɔgɔ tɔ ni delilaw tɔ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan. Delila sabatilen bɛ min na, i na taa o fɛ, parce que an ka Cheikh Albani yɛrɛ de y'an bali taasubu la. Kana nɔrɔ dɔnnikɛbaa ka kuma la tant que delila wɛrɛw bɛ u ka kɛnɛ ka tɛmɛ a ta kan. Albani yɛrɛ b'o de fɛ. Ni e ye sababu bɛ yɔrɔ min ni hadisa ye, n'i ye sababu bɛ yɔrɔ min ni kuranɛ ayaw ye, ni dɔnnikɛbaaw y'a giriya ko ta de, n'o de giriyalen de ko ta, ka karamɔgɔ min ta ma giriya ka bila, o de ka di Alibani yɛrɛ ye. N ko ani Abdurajak Badiri, Albani ye o ye munakasa kɛ samedi don ka sun na, samedi don ka sun hadisa. Ani Abdurajak Badiri, Abdulmusin Abadi den, u ye ɲɔgɔn munakasa hadisa in ka ko la. Albani tora ka hakilina kan, Abdurajak ko anw tɛ ka hakilina ta, anw fana hakilina ye min yira n na delilaw kosɔn, an b'o de ta. Albani bananen a ka jamana in na, Abdurajak Badiri bɔra Saudiya ka taa bɔ Albani la fo a ka dugu la. A nana, a y'a sɔrɔ Albani dalen bɛ dilan kan, a man kɛnɛ, banabagatɔ don. A y'a bolo ta k'a di Albani ye, u ye ɲɔgɔn fɔ. Kalanden minnu bɛ yen ko Alibani ma ko nin ye Abdurajak Badiri de ye. E a ko a bɛ mɔgɔ de yira ne la ni min ye munakasu kɛ samedi don ka hadisa la, samedi sunni ka hadisa la, a b'o de yira ne la. Abdurajak Badiri ko ayiwa Sheikh, a ko an ka karamɔgɔkɛ, e yɛrɛ de y'an lamɔ o kan dɛ, ko an ka taasubu bila, an ka delila de ɲini, ni delila sabatira yɔrɔ min an ka taa yen. Sheikh Albani dalen, a ye Abdurajak ka bolo yigiyigi, a ko n bɛ kalanden fɛ komi i cogo, n bɛ kalanden fɛ komi e ɲɔgɔn. Donc a ka ninnu faamu a la. Ni Sheikh Albani ko ko marasandisi ko jaka t'a la, ijimawu sɔsɔra o yɔrɔ la. Ijimawu la ulama, jaka bɛ marasandisi la. Ni jaka binna ka bɔ marasandisitigiw ka diɲɛ la, jaka bɛ bɔ. Bon, jallatul ulama, dɔnnikɛbaaw ka kataw kataw minnu b'u bolo, mɔgɔ kana u fɔ, mɔgɔ kana ewa olu ta k'u b'u fɔ, delila de ɲini. Et puis n bɛ min fɔ fana fatawa wula, n ye hadisa dɔ dɔrɔn, hadisa n ye hadisa dɔ ye dɔrɔn, n bɛ fatawa kɛ, fatawa tɔ ye dɛ. Katabi ko, a ko hadisa ko ani fiqhu, a k'u misaliya bɛ komi de soubassement ani soden minnu bɛ jɔ soubassement kan. Imamuna Katabi fi Ma'alimi Sunani, a bɛ Dawuda ka sarahu kɔnɔ, a ko hadisa ko ni fiqhu k'u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ. Hadisa ani fiqhu tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ, fo i ka fiqhu fana kala de, ka fuqahaw ka kumaw fana k'u kɔlɔsi de, k'u dɔ de. A ko hadisa de tɔgɔ ye ko soubassement. A ko ni mɔgɔ e ye soubassement bila ka ɲɛ, sodenw ni kɔgɔma jɔ a kan, nafa b'a la wa? A ko n'i ye ewa bon fana jɔ ka sodenw jɔ k'u ɲɛ, soubassement t'u kɔrɔ, laban ye mun ye? A bɛ bin. Donc a ko ni hadisa de ye soubassement, n'a b'i bolo, a k'a sɔrɔ fiqhu fana bɛ yen, a ka fɔrɔ fiqhu fana dɔɔni b'i bolo, faamu bɛ yen, o de bɛ kɛ komi soden ka don soubassement in kan ka giriya ka sabati bolo. Mais ni fiqhu tɛ, e ko i bɛ delila kɛ ni hadisaw dɔrɔn de ye, i ye hadisa fɔ, faamu tɛ, fiqhu tɛ, a tɛ ɲa dɛ. Ko fiqhu kana. Mais a ko n'i ko i bɛ kuma ni fiqhu kuma fana ye k'a sɔrɔ hadisa ma fara kan k'a kɛ delila ye, a bɛ komi ni mɔgɔ min ye bon jɔ ka sodenw jɔ, soubassement t'u kɔrɔ, a fana bɛ jɔ wa? A tɛ jɔ. Donc u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ, u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ. Fiqhu ni hadisa tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ, fo bɛɛ de ka kala ka faamu, o bɛɛ de ka kala ka faamu. N'i bɛ fatawaw kɛ ani dɔnnikɛlaw ka kuma bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan, min ka girin i b'o ɲini k'o fɔ. Donc nin ye nin masayila ye. Tun bɛ tenbihu k'a la, marasandisi jaka b'a la, dɔnnikɛbaga bɛɛ de bɛnnen b'o kan. Sheikh Albani dɔrɔn de ko jaka t'a la. A ɲɔgɔnna dɔnnikɛbagaw ye aradu k'a kan k'a fɔ a ye ijimaw sɔsɔya. N'i b'a fɛ ko fatawa ɲini, taa a hari a sɛbɛn, i k'a ko fa, i k'a a sɛbɛn fatawa Sheikh Albani bisani urudu tijarati, bisani jakati urudu tijarati wa raddi alayha. N ye kuma minnu fɔ sisan, ni taariw sɛbɛn, n ye kuma minnu fɔ, u b'u bɔ, i b'u ye. Fatawa Sheikh Albani bisani jakati urudu tijara wa raddi alayha. Ko Sheikh Albani ka fatawa min ye ko ɛwa marasandisi jaka t'a la ani aradu min kɛra kan, i bɛ t'o ɲini. Donc nin ye jaka wajibira nafolo minnu na, nin naani de don. Bon, sɔsɔli bɛ dɔnnikɛbaaw yɔrɔ juma sanu ko la, sanu min ye muso ka masiri ye, sanu min n'a bɛ muso bolo, a b'a yɛrɛ masiri n'a ye. O yɛrɛ ni sanu bɛ muso bolo, a maralen de don, i y'a mara de jago kama, ou bien i y'a mara de i t'i yɛrɛ masiri n'a ye. Ni wari ko in min na dɔ fɛɛrɛ a la k'a kɛ mako ye, dɔnnikɛbaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na, jaka b'o la de. Ou bien masiri min ye haramu ye, jaka b'o la de, dɔnnikɛbaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ la dɛ, jaka b'o la dɛ. Masiri min ye haramu ye, jaka b'o la dɛ. Mɔgɔw k'o fana kɔlɔsi, dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ min, an yakuna li huluyi min jahabi wali fidda. Dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ masiri ni sanu warijɛ masiri min na, masiri in ka kɛ sanu ani warijɛ. Mais ni muso ka masiri kɛra fɛn wɛrɛ min tɛ sanu ni warijɛ, jaka t'o la, diga kuma t'o kan. Masiri min ye sanu ni warijɛ kɛlɛ, an yakuna li huluyi mubahan, amma huluyi muharram fatajibu fihi zakatu inda jamil ulama. Muso ka masiri ka kɛ masiri min dagalen don, a k'a yɛrɛ masiri n'a ye, sɔsɔli nana o de la. Mais ni muso masiri b'a bolo, masiri min ni silamɛya sariya y'a haramuya, o masiri sugu jaka b'a la, dɔnnikɛbaaw bɛɛ bɛn n'o kan. Masala sanu mina muso bolo, jaka b'o la. Warijɛ mina maralen muso bolo, jaka b'o la. Bunu Usaymin b'a misali dɔ fana kɛ, ni muso ye sanu min dila k'a kɛ komi sa, ka sanu dila k'a bila sa sawura la, fɛn ɲɛnamaya sawura la, o sanu sugu k'i masiri n'a ye haramu don, jaka bi ka o la, jaka bi ka o la. A u bɛ ka sanu dila k'a kɛ komi bunteni ɲɔgɔnna, fɛn ɲɛnamaya sawura k'a don a la, o de bɛ e kan na tiɲɛni la, jaka bi ka o la, parce que nin sanu donni ye haramu ye kan. Nin fana ka faamu. Sabanan, an yakuna mu'idda lil istimali, sanu in ka kɛ e y'a labɛn, i b'a kɛ ka baara kɛ na k'i yɛrɛ masiri n'a ye. فمحل النزاع هو الهلو الذي يتخذه الإنسان بقصد الاستعمال وتجين به. دون كما كان يقول سوسو بسانو جمانكا جاكا لسيسا sanu min ni a tigi b'a kɛ ka baara kɛ n'a ye, a b'a kɛ k'a yɛrɛ masiri n'a ye, a cɛ ɲɛ kɔrɔ. Sɔsɔli nana nin de jaka la, sɔsɔli nana nin de la, nin de jaka la dɔnnikɛbaaw bolo. Ka kuma surunya, dɔnnikɛbaga minnu ko jaka wajibira a la, minnu ko jaka ma wajibi a la, majabi Maliki b'o la, Safai ka majabi b'o la, Ahmada ka majabi b'o la. Minnu ko jaka tɛ ewa muso ka masiri, ko a b'a kɛ k'a yɛrɛ masiri ni sanu min ye, a cayara cogo cogo jaka t'a la, ni majabi saba b'o kan. Walqailuna biwujubi jakati fil huluyi, minnu fana ko muso ka masiri hali n'a b'a kɛ ka baara kɛ na k'a yɛrɛ masiri, jaka b'a la, hum alhanafiya, hanafiya kan kan Abu Hanifa ka majabi, jaka bɛ muso ka masiri la. Wal ewa ani wa riwayati ani Ahmada, ani Ahmada ka riwaya dɔ, Ahmada ka riwaya dɔ la, a b'a ka jaka bɛ muso ka masiri la. Waqtarahu ibnu Munjir, ibnu Munjir y'o de sugantiya ko jaka bɛ muso ka masiri la. Wal Qattabiyu, ani Qattabi, wa ibnu Hajami Jahiriyu, ani ibnu Hajami Jahiriyu, wa Sana'aniyu, ani imamuna Sana'ani, a b'a ka ko jaka bɛ muso ka masiri la. Wa min al mu'asirina, an ka wagati laban ka dɔnnikɛbagaw la, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Abdallah Bumbaji Baka, muso ka masiri hali n'i bɛ yɛrɛ masiri na, n'a ye nisabe bɔ san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Wa Sheikh Ibn Usaymin, Ibn Usaymin b'a kan muso ka masiri hali n'i b'a dɔn k'i yɛrɛ masiri na, a sera nisabe san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Wa bihi sadarati fatwa lejna da'ima lil iftai, min ye dɔnnikɛbaa gurupu min bɛ Saudiya fatawa kama, u y'u ka fatawa bɔ o de kan k'a fɔ jaka bɛ muso ka masiri la. U y'u ka dalilaw kɛ mun ye? Ko ciden ko fi riqati urubuli usur. Riqa ye mun ye? Warijɛ. Ko ciden ko warijɛ n'a a sera jaka ma, urubuli usur, ko tanna naani na bɛ kɛ jaka ye. U ka dalila dɔ filɛ. A nana hadisa dɔ la, ciden ko laysa fima duna khamsatu awaqi sadaqatu. Ko warijɛ khamsatu awaqi, o de bɛ bɛn garamu, o de bɛ bɛn garamu 595 ma. Ko ciden ko warijɛ min b'o o kɔrɔ, jaka t'o la. Ni fɛn o fɛn sera o ma, jaka b'o la. Ko ciden ma warijɛ bɔ warijɛ la yɛrɛ. Sanu fana, ewa, a nana ko an ba Aisatu ka hadisa fana dɔ bɛ. U ka delila wɛrɛ mun ye? Ko an ba Aisatu ka hadisa dɔ bɛ yen. An ba Aisatu ko don dɔ la ko ciden donna ale kan, ko ciden ye bolonalɛgɛ min bɛ don bolonkɔni la, ko ciden ye belebeleba fila ye ale bolow la. Ko faqala ma haja ya Aisatu? Ko ciden ko Aisatu, ninnu fana ye jumɛn ye? Faqultu, an ba Aisatu ko ale ko ciden ma sana'atuhunna atajayyanu laka ya rasulallah. An ba Aisatu ko ale ko ciden ma, ciden, ne ye ninnu dila de ni n b'i yɛrɛ masiri n'u ye i ɲɛ kɔrɔ. Qala, ciden ko a ma atuwaddina jakatahunna? A ko yala i bɛ ninnu jaka bɔ wa? Qultu la. An ba Aisatu ko ale ko ciden ma, ne t'u jaka bɔ dɛ. Qala, ciden ko huwa hasibuki minan nari. A ko ninnu ye wasa jahannaba don ye. Ni hadisa Albani ye a saha, hadisa sahalen don. Ani muso wɛrɛ o nana, wa maha ibnatulaha, muso dɔ n'a denmuso nana ciden ma. A b'a ka denmuso bolo la miskatani khalijatani mina jahabi, min ye ewa bolona nɛgɛ barasoli, bolona nɛgɛ belebeleba fila, o fana bɛ muso in ka denmuso ka bolo fila la. Faqala la atutina jakata haja? Ciden ko muso fana ma, warijɛ bolona nɛgɛ belebeleba fila min filɛ i denmuso ka bolo fila in na, i b'u jaka bɔ wa? Qalat la. Muso in ko ayi. Qala, ciden ko ayasaruki an yusawwiraki llahu bihima yawma alqiyamati siwaraini min nari? A ko yala i b'a fɛ wa, nin bolona nin barasoli fila min filɛ nin ye, Ala k'u ɲɔgɔnna tasuma bolona nɛgɛ fila don i bolo la jahanaba kɔnɔ kiyama wa? Aw muso in ko ko ale ye bolona nɛgɛ fila in bɔ a denmuso bolo la, a y'u fili ka taa ciden ma. A k'u filɛ, Ala ko i k'u kɛ cogo min, ko o cogo la. Hasanahu Albani, ni hadisa Albani y'a a ko hasanu don, hadisa sahalen don. Donc minnu ko jaka wajibira muso ka masiri la, hali n'a b'a yɛrɛ masiri n'a ye, a sera nisabe ma, u ka dalilaw filɛ. Ayiwa, nin masala fana la, rajihu o ye o de ye dɛ. Muso ka masiri, donc jaka b'a la dɛ. Hali n'a b'a yɛrɛ masiri n'a ye dɛ, a sera nisabe ma, jaka b'a kan. U ka dalilaw dɔ filɛ nin ye. U ka dalilaw kunbabaw, n bɛn'o fɔ hadisaw la, hadisa minnu bɛ kalan bunkasiri yɛrɛ kɔnɔ. U y'u ka delila bɔ mun na? U ka delila dɔ ye mun ye fana? Ko aya min filɛ nin ye, walladina yakinizuna jahaba wal fidda, ko Ala ko minnu bɛ sanu fara ɲɔgɔn kan k'a mara, u bɛ warijɛ fara ɲɔgɔn kan k'a mara, jaka b'u kan. Ko Ala ma sanu bɔ sanu la, a ma warijɛ bɔ warijɛ la. Ala m'a fɔ aya in kɔnɔ ko masiri sen t'a la. A ko sanu de dɔrɔn, a ko warijɛ de dɔrɔn. U ka delila dɔ ye o ye. Donc hadisa minnu na bunkasiri kɔrɔ, ko anni Sawban anna rasulallah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ko ciden tun b'a fɔ man taraka badahu kanja musila lahu yawma alqiyamati sujja akhra. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye nafolo maralen to i kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ye, i t'a jaka bɔ, a sera nisabe ma, ko yawma alqiyama don, ko Ala b'i ka nafolo, ko a b'a kɛ komi gɔrɔngɔfinma de, saa saa gɔrɔngɔfinma, lahu jabibatani, taman fila de b'a la, yetibawuhu, o gɔrɔngɔfinma bɛ tugu e kɔ kiyama kɛnɛ kan. Wa yaqulu waylaka ma anta. Ni e nafolotigi ye gɔrɔngɔfinma ye, n'i y'a y'i kɔfɛ ka na, i b'a fɔ halaki bɛ e ye don ye. Fa yaqulu ana kanjuka alladhi tarakitahu badaka. A b'a fɔ ne de y'i ka nafolo ye, i y'i ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan, sera jaka ma, n'i ma jaka bɔ, n'i y'a to i kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ, ne de don. Wala yajalu yatba'uhu, gɔrɔngɔfinma in tɛ wuli, a bɛ tugu i kɔ, hatta yulqimahu yaddahum fayaqdimaha, a tɛ wuli nɔfɛ fo a b'i minɛ n'i bolo ye k'i bolo ɲimi, summa yatba sha'ira jasadi, o kɔfɛ a b'i farikolo tɔ bɛɛ ɲimi ka taa ten. Nin ye hadisa dɔ ye, isnaduhu hasanu. Hadisa wɛrɛ nana Abu Hurata bolo ko Ala ka ciden ko ma min rajulin la yudi jakata malihi, ko ciden ko mɔgɔ si tɛ n'i t'i ka nafolo jaka bɔ illa juila lahu yawma alqiyamati safaihu minan nari safaihu minan nari fayukwa biha janbuhu wa jabhatuhu wa jaharuhu. Awa ciden ko mɔgɔ si tɛ nafolo mara n'i t'a jaka bɔ ko fo yawmal qiyama don i ka sanu i ka warijɛ ko Ala b'a kɛ jahanaba fɛɛrɛ den ye ka bile jahanaba kɔnɔ k'i ten pase n'a ye k'i kere pase n'a ye k'i kɔ pase n'a ye fi yawmi kana miqdaruhu khamsina alfa sana don na don min ni don kelen jɔlen bɛ komi diɲɛ san 50,000 e b'o de kɛ nin paseli la. I tɛ pase don kelen k'i bila dɛ, i tɛ pase dɔgɔkun kelen k'i bila, i tɛ pase kalo kelen k'i bila dɛ. San 50,000 min ni mɔgɔw b'a jɔ kiyama kɛnɛ kan, o san 50,000 e bɛ nin feereden de bolo. N'u bɛ pase n'a ye, n'a bɛ suma dɔrɔn i b'a don jahanaba kɔnɔ k'a kalaya tuguni, n'a bɛ suma dɔrɔn u b'a don jahanaba kɔnɔ k'a bile tuguni k'i pase n'a ye. San 50,000 kiyama kɛnɛ kan e b'a a kɛ nin paseli de la. Hatta yuqda bayna al-ibad, fo wagati min Ala ka taa kiiru tigɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Summa yara sabilahu, o kɔfɛ i b'i ka sira ye, imma ila al-jannati o imma ila an-nar. Hali bi a ma ban dɛ. N'a y'a sɔrɔ i ka junubu bɛ ewa pasera ka bɔ i la, i na taa alijanna. Hali n'a y'a sɔrɔ paseli m'i ka junubu ban, i na taa tasuma kɔnɔ. I n'i ka sira ye, imma i na taa alijanna, Ala na yafa i ma, i na taa alijanna, imma hali bi i na taa tɔ kɛ jahanaba kɔnɔ. A nana Jaidu bin Wahabi bolo, qala maraitu ala Abazari bi rabijati. Nin ye Abajari hakilina min tun b'a bolo. Abajari nin cɛ in ko ko ale tɛmɛna Abajari la Rabijati, yɔrɔ dɔ de don, a bɛ Madina kungo kɔnɔna de la. A ye Abajari kelen sɔrɔ yen. E, a ko Abajari, mun ye e kelen nana sigi yan ka mɔgɔw tɔ to Madina? Abujari ko ɔhɔn. A ko aya min bɛ kuranna kɔnɔ, walladhina yaknizuna jahaban walfiddati wala yunfiquna fi sabilillahi fabashiru bi ajabi alim. Mawiya bolo, a y'a sɔrɔ Abajari tun bɛ sami de ani Mawiya. Mawiya ko nin aya kan bɛ kitabi dunko de ma, kan tɛ silamɛw ma. Abujari ko ayi, nin aya kan bɛ silamɛw yɛrɛ de ma. Abujari bolo, ni nafolo cayara i bolo cogo o cogo, n'i y'i ka don nafagati ta ka bɔ a la, a tɔ sarakati dɛ, n'i y'a mara kanju dɔ. O de ye Abujari ka hakilina ye. Ani Mawiya ma bɛn nin na. Mawiya ko a bɛ hakilina min ka nin tɛ, a ka nin bila. Abujari ko ne tɛ bɔ n ta kan. Nafolo kɔni ni a b'i bolo, a cayara cogo o cogo, i don i ka ewa don nafagati bɔ a la, a tɔ fo i ka sarakati dɛ. Tuma min ni Mawiya ma bɛn nin na, Mawiya siranna ani seebaw kana ɲɔgɔn sɔsɔ, kana hakilina wɛrɛ don seebaw kun na. Mawiya ye lɛtiri sɛbɛn ka na Usumana bun Afana ma. A y'a sɔrɔ Usumana de ye silamɛ ɲɛmaa ye. Aw, a ko nin hakilina bɛ Abujari bolo, ne n'a ma bɛn a la, n y'a lafaamu cogo o cogo, a ma sɔn. Usumana bun Afana ko Abujari ka na Madina. Abujari nana Madina. Bon, toujours Usumana fana y'a laɲini ka faamu ani seebaw to. Abujari ko ale tɛ bɔ a ta kan. Ale kɔni nafolo cayara cogo o cogo, i ka don nafagati n'i y'a bɔ a la, a tɔ sarakati. N'i ma sarakati, kanju de b'i bolo. Bɛn ma kɛ o la. Usumana fana siranna n'a tora Madina kɔnɔna la, a kana tora ni degun sɔrɔ seebaw tɔ bolo. Usumana ko a ka wuli, a ka bɔ Madina, a ka taa sigi a damana dugu la kɛlɛ. O de kɛra Arabijati. A taara sigi o dugu la. Hari Mawiya delila k'a isaye, k'a ni Mawiya to ɲɔgɔn kan. Mawiya delila k'a isaye ka dinare 1000 k'o di cɛ dɔ ma ko a ka taa di Abujari ma. Cɛ in taara a dinare 1000 in di Abujari ma, ko Mawiya ko n kana nin d'i ma. Abujari mako bɛ min na a don, a y'o ta ka bɔ a la, a tɔ a y'a bɛɛ di, a tɔ a y'a bɛɛ sarakati. Mawiya y'a isaye dɛ. Kɔfɛ Mawiya ko ciden ma taa Abujari fɛ ko i taara sanu min d'a ma, ko i filila dɛ, ne ko i ka taa di mɔgɔ wɛrɛ de ma, i taara di ale ma. Cɛ taara Abujari fɛ. Awa, a ko ne nana ni min ye, ne trompera de dɛ, ne de filila dɛ. U ko a ka taa di mɔgɔ wɛrɛ de ma, ne na ɛ. A ko fo ni nafolo ni wɛrɛ nana ni ne y'a sara, taara pewu. A ko ne y'o sarakati, fo ni nafolo wɛrɛ nana ni ne y'a di aw ma dɛ. N balima, Abujari fana ka hakilina min filɛ nin ye, seebaw fana tɛ banba foyi kan fo delila de dɔ dɔ b'i bolo. Bonkasiri ko abu Allahu alam, min ye Abujari fana bila nin ka sababu ye mun ye? Ciden ka hadisa dɔ, ciden dɔ ko Abujari ma don dɔ la, A ko ma yasuruni anna indi misila uhudi jahaba. Ciden ko ne t'a fɛ Hudu kulu ɲɔgɔnna sanu ka kɛ ne bolo, yamurru alayya salasatu ayami, ni tile 3 bɛ tɛmɛ ne la k'a to n bolo, wa indi minhu shay'a, ka foyi tɛ n bolo a la. Hudu kulu ɲɔgɔnna sanu n'i y'a di ne ma, n t'a fɛ tile 3 ka tɛmɛ la ka foyi to n bolo a la, illa dinaru arsuduhu li dayni, fo ni n ye dinari kelen min bila n ka jurumanitigiw ɲɛ, ni n b'u ka juru sara n'a ye. Fa haja wallahu alam. Bunkasiri ko min filɛ nin ye, Ala de bɛ sawaba dɔn. Huwa alladhi hadda bi Abi Jari ala qawli bi haja. O de Abu Jari fana ta n'a ye a ka kuma min filɛ nin ye, n'a y'a fɔ, Abu Jari fana ka sen bɛ yɔrɔ ni hadisa de ni ciden ko Hudu kulu ɲɔgɔnna, n'i y'a di ale ma, ko ale t'a fɛ tile 3 ka tɛmɛ ka dɔ ka dinari kelen to a bolo a la, fo a ka bɛɛ sarakati k'a bɛɛ di, fo ni diramɛ min n'a y'a bila ka jurumanitigi ɲɛ. Donc n balimaw, ni hadisaw de filɛ ka na jaka kibaruya la. Donc an ko minnu ko tuguni ko muso ka masiri, hali n'i b'a i yɛrɛ masiri n'a yɛrɛ i cɛ ɲɛ kɔrɔ, n'a sera nin sabe ma, jaka b'a la. Donc u ka delila ni hadisa ko ciden ko ma min sahibi jahabi wal fidda, ko ciden ko sanu tigisi tɛ, warijɛ tigisi tɛ, la yudi jakatahu, n'i ta a jaka bɔ, illa idha kana yawma alqiyamati sufihat law safahin min an-nari, fo ni qiyama don cɛra, Ala b'a kɛ jahanaba fɛri de k'i passe n'a ye. Ko ciden ko ma min sahibi jahabi wala fidda, ko a ma sanu tigi bɔ sanu tigi la dɛ. A ko sanu tigi si de tɛ, warijɛ tigi si de tɛ, n'i ka sanu bɛ se jaka ma, i ka warijɛ bɛ se jaka ma, n'i t'a jaka bɔ, fo yomali xama dɔ a bɛ kɛ jahanaba fɛri den ye. Awa, n balimaw, misitigi b'o cogo la. Ni misiw de b'i bolo, u jaka tɛ bɔ. Sagaw de b'u bolo, u jaka tɛ bɔ. Yomali xiyama jahannaba, yomali xiyama kɛnɛ kan, Ala bɛ yɔrɔ dɔ de fɛnsɛ e ke e da o yɔrɔ in kan. Misi hakɛ min maralen tun b'i bolo diɲɛ kɔnɔ, n'u t'u jaka bɔ, misi ninnu bɛɛ de bɛna ka taama i kan, ka taama i kan ka taa. N'u taamana i kan, u bɛ banna, u bɛ segin ka taama i kan ka segin. San 50,000, e dalen don, i ka misiw bɛ tɛmɛ tɛmɛ ka nin cogo de la. San 50,000 min an b'a kɛ kiyama kɛnɛ kan, e ka misiw bɛ taama ka tɛmɛ tɛmɛ ka nin cogo de la, fo Ala ka taa kiiriw tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Wala hali sama ba dɛ, o bɛ kiiriw tigɛlen kɔfɛ sisan, i b'i ka sira ye, imma i na taa janna, imma i na taa jahannaba. Sagatigiw, batigiw b'o cogo de la. Ba hakɛ min tun b'i bolo, saga hakɛ min tun b'i bolo, n'a jaka tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ yan, yomali kiyama don, Ala b'i da k'i fɛnsɛ kiyama kɛnɛ kare, i ka sagaw n'i ka baw bɛ tɛmɛ tɛmɛ ka san 50,000, u b'o de kɛ taama kɛ ka taama i kan. O kɛla jaba y'o de ye fɔlɔ, bɛɛ k'i ye o la fɔlɔ. I ka sagaw bɛ tɛmɛ tɛmɛ ka fɔlɔ k'i la maloya kiyama kɛnɛ ka fɔlɔ, bɛɛ k'a dɔn ja nin tun tɛ jaka bɔ. Donc ni kiiriw tigɛra, i n'i ka sira ye, i ma i na taa janna, i ma i na taa jahannaba. Donc n balimaw, jaka bɔ baliya kasara belebeleba de b'a la diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ. A b'i ka nafolo barika bɔ diɲɛ fɔlɔ la fɔlɔ, a jangakata bɛɛ. Ala bɛ banaw dɔw de bila i la, bana minnu bɛ i kɔnɔna fili, u tɛ se ka furakɛ, nafolo bɛ taa da fɛ, a barika bɔlen de don. Ou bien Ala bɛ tasuma dɔ bila i la, a b'a jani. Ou bien Ala bɛ kasara dɔ las'i ma. Jaka bɔ baliya b'o lase hadamaden ma diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ, ka nafolo barika bɔ, badaɲini kasara belebelebaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Awa, lahara ta ka jugu n'o ye. Gorongofinma, a dɔw bɛ kɛ gorongofinma de, a dɔw bɛ kɛ sanu feeriden de. Donc nin bɛɛ delila bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a ka hadisa salon. Ala k'an kisi jaka bɔ baliya ma. N balima, nafolo min fana bɛ dugukolo kan sisan, n'a jaka bɛ bɔ, fantan bɛ dɔgɔya silamɛw cɛ la. Nka jaka tɛ bɔ dɛ. Hali minnu bɛ jaka bɔ, nafolo tɛ jate a kan ka jate cogo min ka jaka bɔ. Hali minnu bɛ jaka bɔ, ni jaka bɔra, a tɛ bɔ a bɔ cogo la. Hali minnu bɛ jaka bɔ, a kan ka di mɔgɔ minnu ma, jaka tɛ don a don yɔrɔ la, illa ma rahima rabbi. Fo Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma, fo Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen ma. Donc jaka bɔbaliya fana, o ayaw de filɛ nin ye. Wagati sera, aya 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 in dafara wa? Ha, faju. Ayiwa, inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ka i nisɔndiya ni seri ye ni n'alu bɛɛ Ala an gawo sererɔ an ye baara min na ni silamalu. Ni mɔgɔ ka kan ka mɔgɔ fo ko dɔ kɛ ma, a k'o kɛ wajibi ye. Mɔgɔ min ye wulila ka taga seri yɔrɔ rɔ, a ye ka kan k'a fo, mɛ a ye sara alijinɛ le ye. O le kosɔn an bɛna kuma seri kan bi. Ala min na seri kɛra diina berima ye, Ala na seri kɛra ka wajibiya ma ka wagatilu sigi a ɲɛ. Ni mɔgɔ min ka seri seri wagati ɲɛ, Ala t'i ya seri fɛ.